ka vocal min bɔ ka bila kɛnɛ kan n'a tun y'a dɔn k'e b'a bila kɛnɛ kan a b'a ci ma e filɛ k'ale ka gindo min bila kɛnɛ kan nin n'a tun y'a dɔn k'i bɛna kɛ a b'a ci ma wa a bilali kɛnɛ ma haramu don dɛ i y'a tigi janfa i ye Ala janfa i n'a mana kɛlɛ cogo o cogo a ye min kɛ gindo ye k'o f'i ye ko n'o lakali maa ye arabuw ko qulubul ahrar quburul asrar qulubul ahrar ko hɔrɔnw dusukun quburul asrar o ye gindow kaburu de o kuma kɔrɔ ye di n'i ye kuma fɔ hɔrɔn ye a n'a bi sa t'a lakali maa ye gindow kasira bi dɛ gindow kasira bi hali jɛɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ kunun bɛɛ ko ninnu ye filanin ye nka bi e k'u filɛ ne nin sigira a bɛ nin kan ne nin fana sigira a bɛ nin kan foyi tɛ to dogo la bilen furu mana san anw fɛ yan ka ban a banna muso bɛ taa ni cɛ ka gindo ye a b'a lakali kɛnɛ bɛɛ kan a b'a lakali a balima bɛɛ ye a b'a lakali a den bɛɛ ye hali a mɔdenw a b'a lakali a bɛɛ ye a b'a lakali a teri bɛɛ ye baroda bɛɛ a bɛ cɛ kan ni cɛ fana ye muso bila a bɛ muso in jogo kolon lakali bɛɛ ye n'aw tɛ ɲɔgɔn faamu a ye ɲɔgɔn bila nka gindow bɔrɔtɔli o ye haramu de ye Ala y'a fɔ furusa de aya kɔfɛ wala tansawul fadla bainakum ko hali muso bilatɔ cɛ fɛ aw ma bɛn fiyewu furu satɔ Ala ko ko don duman minnu delila ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ kunungo ko aw kana ɲinɛ o kɔ wala tansawul fadla bainakum fusamanciya minnu tun b'aw ni ɲɔgɔn cɛ kunun bi kɔni aw ko man di ɲɔgɔn ye nka kunun aw tun kogo di ɲɔgɔn ye dɛ a furu don kɔɲɔkɛ don o don i b'a fɛ dɛ a yɛrɛ b'i fɛ dɛ kuma min filɛ e da bi ye kunun i m'o kuma in fɔ dɛ kuma min filɛ ale yɛrɛ da bi kunun ale m'o kuma in fɔ dɛ o tuma ko n'a bɛna bila k'aw k'aw hakili to kunun na muso furu satɔ k'i k'i hakili to kunun na wala kɛra y'a kɛ haramu ye ko ni cɛ y'a muso bɔgɔ e kana k'a ɲininka k'i y'a bɔgɔ k'a da mun kan k'o t'i ka sara ye i bɛ kɛlɛ de ban kana bɔgɔli kun ɲininkali kɛ o bɛɛ kɔrɔ ye di gindo minnu bɛ yen a kana bɔ gindo dɔw bɛ yen n'a bɔra ka ban o ye du cilen ye o Ala kɛlen bɛ k'an sutura nka an yɛrɛ dama kɛn tɛ ka ɲɔgɔn sutura bali min ka jugu o bɛɛ ye hadamaden k'a yɛrɛ lebu nin ye balawu ye dɛ ka kojuguba dɔ kɛ maa si t'a kalama ɲinɛ y'a san 10 ye ɲinɛ y'a san 20 ye maa si t'a kalama e yɛrɛ ka bɔ k'i sigi réseau kan ne de ye nin kɛ ne de ye nin fɔ il faut le dire tiɲɛ de ka di Ala ye nin ye malobaliya de ye tiɲɛ tɛ dɛ e ta in tɛ tiɲɛ ye dɛ walahi n'a sɔrɔ e ta in ye tiɲɛ ye e tun b'i ɲɛsin Ala ma sufɛ de k'i ten turu duguma Ala yafa n ma dɛ ne de ye nin kɛ mɔgɔw m'a ye nka Ala y'a ye Ala yafa n ye o de ye tubi ye i ye min kɛ a ma bɛn kana bɔ k'a fɔ mɔgɔw ye dɛ a fɔ Ala ye kuma Ala fɛ Ala ne ye nin fɔ kari ma o san a ma bɔ a kalama Ala yafa n ma dɛ ne nin kɛ kari la o san a ma bɔ a kalama yen sutura n'a tun bɔra a kalama an ka jɛ bɛ tiɲɛ n'a tun bɔra a kalama a tun bɛ n gɛn ka bɔ baara la ne ye nin kɛ patron in na Ala n'a tun y'a dɔn a bɛ don kaso la nka Ala y'o sutura Ala yafa n ma i bi yafa de ɲini Ala fɛ i ye ko minnu kɛ a ma bɛn a yafa ɲini Ala fɛ kan'a ka wasolan ye adamaden man ka waso ni Ala kuta ye o man kan adamaden man ka waso ni Ala kuta ye i y'a kɛ min na i filan tɛ dɛ ayi an sigilen bɛ ka fiɲɛ min sama an tɛ ka ɲɔgɔn déranger ale t'a dɔn aw sigilen ɲɛ bɛ ne la ne ɲɛ bɛ aw la an bɛ k'o kɛ ni gindo min ye ale t'a dɔn dɔ sigilen filɛ misiri kɔnɔ ɲɛkisɛ fila min bɛ e kunna nin ye o ɲɛkisɛ fila in yɛrɛ bɛ ale kunna nka ale ɲɛ tɛ ne la o nka e ɲɛ bɛ n na o aw ɲɛ bɛɛ kelen o n'a ma fɔ i ye ko kari ye misiriman e t'a dɔn Ala ye filɛli gindo dɔ don e ɲɛ na i kɛ ne ye ka o gindo kelen bila ne ɲɛ na ne kɛ e ye ko tɛ dogo ale la i yɛrɛ sutura ni Ala ka sutura tɛ adamadenw kan bi jɛw tɛna tiɲɛ
wallahi jogo b'e la n'i muso bɔra a kalama a b'a furusa sisan i miiri dɔrɔn i b'a jogo ye sisan i filɛ k'i miiri ka jogo jugu min ye ni e muso bɔra a kalama k'o jogo b'e la kɛnɛma k'o b'e la voyage sira fɛ k'o b'e la bureau kɔnɔ ye k'o b'e la baarakɛyɔrɔ la ye furu tɛna tiɲɛ sisan ala kɛlen bɛ k'o dogo e muso la muso in yɛrɛ jogo min filɛ yan nin sugu kɔnɔ yen voyage kɛ sira fɛ yen ni e cɛ bɔra a kalama ko nin jogo b'i la a tɛ n'i bila sisan wa ala kɛlen bɛ k'e fɛnɛ sutura o kan ye silamɛw sutura ka di ala ye dɛ ni ala y'i sutura i to ala ka sutura birifini kɔrɔ n'i y'a ye ala y'i sutura wallahi ala y'i sutura walasa ka yafa i ma de ala y'i sutura i ka nin ko in kan a y'a kɛ de walasa ka yafa i ma i ka tubi ka na ale ala ma ala b'a ka jɔn fɛ dɛ nuniya tigi y'o de fɔ wallahi law alimu qabiha sarirati la aba salama alayya man yalqani nuni yalqahtani ya inde fo abe ka yɛrɛ jalaki abe ka yɛrɛ majigi ala ye a ko ni dɔnniba ba de ye nka k'a yɛrɛ majigi ala ye ale tɛ foyi ye ala kɛrɛfɛ a ko wallahi n bɛ n kali ala la law alimu ni mɔgɔw ye dɔɔnin kɛ qabiha sarirati ne gindo cɛjuguya min bɛ ne la gindo la jogo jugu minnu bɛ ne la kumakan jugu minnu bɛ ne da n ka denbaya kɔnɔ tabiya jugu min bɛ ne la ne ni n ka baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ voyage sen sira fɛ sugu kɔnɔ n ka maabaw tɛ n ye kɛnɛ min kan jogo jugu minnu bɛ ne la o kɛnɛ kan ni maaw y'o dɔn ne la la aba salama alayya man yalqani ko maa t'ale fo jogo jugu min bɛ ale la ko ni ala ye mɔgɔw ye n k'a kan ko mɔgɔ t'ale fo kana mɔgɔ wɛrɛ filɛ dɛ e balikuya ni bi cɛ e yɛrɛ k'i ka jogo jugu lajɛ dɔrɔn i ye ko minnu kɛ n'a ma bɛn cɛ ne ye nin kɛ a ma bɛn dɔw de b'i sigi dɔrɔn a denw cɛla denmisɛnw a ye sabali dɛ anw ye fɛn bɛɛ kɛ ne tun bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ ale hakili la ko ye denmisɛnw wajutɔ de ye denmisɛnnin min a ye ja bɔ a tun ye vagabond kɔrɔ de ye et pourtant i jɔn fana k'a daminɛ o la taalen ɲɛfɛ fana bɛ dilan leçon tɛ o e bɛ se k'o dogo i denw na ka jogoɲumanya fari da kɛnɛ kan bi u ɲɛ b'i la cogoya min na k'a jira u la i n'a fɔ e yɛrɛ tun bɛ tan de kununko denmisɛnw b'a dɔn ja bɔ bilama o de tun ye a kununlama ye o de ka ɲi denmisɛn hakili ma wa walima k'a yira denmisɛnnin na ko e bilama ka ɲi nka i kununlama tun ye vagabond de ye a jumɛn ka ɲi denmisɛnnin hakili ma a y'i to ala ka sutura kɔnɔ ala b'a ka jɔn fɛ dɛ wallahi ala b'an fɛ wallahi billahi tallahi ala b'an fɛ